ke kuma ya lebutala daba muso dɔ filɛ so kɔnɔ ya ko ale yɛlɛma ya k'a bɛ san 5 bɔ ale de y'a da bɔlen ka bɛn lasi bara ma sali lasi de bɛ fani tigɛ ale ye k'a tigɛ a den ninnu k'a ye lasi jansa dasi 400 ɲuman tɛ fɔ a tɛ sara son wali kɛ de lasi bɔ ala kana son wali kɛ filɛ bara kɔnɔ jinatigi lasi ko ten ale n'a woro fili san woro ma sɔn mais ko kamalen 2 sigilen filɛ simisi ye kelen kana tribo gɛman kelen kana k'a ye sɔsɔli la ale ni seguba tɛ la k'a kana ɲɛfɔ k'a y'a kado bɛɛ da i ma mais ko jinɛ ko ka y'a juru jansa sefa 10 fɔlɔ ko bila an gɔnɛ bara kɔnɔ yanni ka lasi wuli tɛ ɲinɛ y'a san 12 de y'a mɔni minɛ fɔ yɔrɔ a bɛ jansa 10 ko barika an ka segu a bɛ bɛn sun nɔ
Sebateso. Nama jigi sobledu, nama rafoka. Iba, yes, I'm blue, Vladimir.